Bamako ana lamini e cɛ faramuso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Bokari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ye an sigilen kunnafoni balan ale kɛnɛ la kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ye Bokari Tarawele bi sɔgɔmaden na min ye da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnin bɛ politique kuma adamadenya sabatili kuma jamana yɛrɛ bɛ lombo lamba mun na kalimu tabɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Bokari Tarawele baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn la an bɛ sunkalo belebeleba mun kɔnɔ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ a bɛ k'a tori dɔɔni dɔɔni Bokari Tarawele min ye tile damadɔ sunkalo o bɛna kuru k'o da kɛrɛfɛ ko n'i ye dunankɛ tenbaraba ye siga kɔni t'a la i b'a tɔnbaraba ye don dɔ o tuma hali bi sunkalo tɔ ye tile damadɔ ye o kɛnɛya o musaka nafolo mun kan ka don a la sabu sunkalo a nafolontanya tɛ wari Ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye maa minnu ma taa n'u ka buransukɔrɔ ye hali bi Ala k'a nɔgɔya u ye ayiwa o tuma ne ko fɔ n bɛ ye wa n ye dugawu foroba dugawu de kɛ Ala k'a nɔgɔya i tɛ sabali kɛlɛma ye sɔgɔmada fɛ gujɛbali kɛlɛma ye maa minnu ma taa ni buransiyɛn naji ye Ala k'o fana nɔgɔya ayiwa Bokari o tuma donkan filɛ nin ye donkan ka ɲi Buwa Jabate naamu an b'a fɔ Ahmed ye k'a ka fiɲɛ bɔ an sen o bɛ bɛn Jɛka pep k'a ka fɛ Buwa Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don l'ami du peuple fasiriba n'o ye Abdoulaye Fama Kulubali a ko a dabɔra man jugu a dabɔra tuguni o de ka jugu Bokari Tarawele min ye an ka jamana masakɛ kalafili ye min ye ŋanaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni Bokari Tarawele ɲinan masakɛ kalafili ye n'i y'a lajɛ a bɛna kɛ kalafili kɛrɛnkɛrɛnnen ye sabu min kɔni ye ŋanamu maa minnu y'o kɛbaaw ye Bokari o tuma k'olu tɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ ɲinan sabu ko dɔ kɛra nkalontigɛ la fasiriba ko maa dɔ ale kɔni wulila ni ka taa ɲininkali ta k'o sɛgɛrɛ n'o ye Mamadu Nama Keyita directeur national des routes o ɲɛmakɔrɔ don Bokari Tarawele ni ka taa ka hakilina ɲininkali kɛ hakilina mun b'a la faso jɔli la hakilina mun b'a la Maliko la n'o kɛmɛ yirayirana ye maliden bɛɛ lajɛlen dusukun na a k'a ka fɛta fɔ a ka jɛrɛjɛkulu tɔgɔ la n'o ye association pour le développement et la solidarité du Mali Bokari Tarawele a ko a nisɔndiyalen Bokari a wasalen kunnafoni ɲinina n'o ye Abdoulaye Fama Kulubali a wulila ni ka na ale ka hakilina ɲininkali kɛ Mali kunkanko la a ko a b'i da don Mali kunkanko la sabu Mali ka kan bɛɛ lajɛlen ye Bokari Tarawele Maliko kuma ma fɔ fan o fan kɔnɔ a bɛ se ka min kɛ a bɛ se ka min fɔ Bokari ko tɛna balan fiyewu fasiriba ko a ko ale ye ɲininkali ta ni ka Mamadu Nama Keyita sɛgɛrɛ a ko masakɛ kalafili san 2022 a ka yeta ye fɛn jumɛn ye a hakili bɛ maa jumɛn de bɛna kɛ jɔyɔrɔbatigi ye maa jumɛn de bɛ Bokari ni malidenw bɛna danna ta ka da u kan politiki mala ni ka taa bila technocrate la Bokari Mamadu Nama Keyita ko a ko kan kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan kalafili in k'a bɛna gɛlɛya kojugu a bɛna gɛlɛya sira jumɛn kɔnɔna la Bokari sabu dɔ kɛra nkalontigɛ la malidenw ye dɔ kɛra ŋanamu na Mali kɔnɔ a ko n'i ye Mali ye Mali burujalen bɛ Mali kɛmɛ ba tɛmɛ sira ye bonya tɛ Mali kɔnɔ karama tɛ Mali kɔnɔ min ye o dɔnnen tɛ bilen Bokari dɔ wɛrɛ tɛ ko politikimaw de nana nin bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔna la a ko n'i ye politikimaw ka baara lajɛ Bokari dɔ kɛra nkalontigɛ la a ko jamanadenw yɛrɛ de bɛ fɛ ka tigɛ politiki baara la a ko o dun tɛ ko ɲuman ye jamana kɔnɔ a ko kɔngɔn kun tɛ ci a ɲɛ kɔ n'i ye jamanadenw tigɛtɔla ye politiki la Bokari o ma bɔ dɔwɛrɛ la o bɔra politikimaw yɛrɛ la min ye nɛgɛni ye o ye tiɲɛ ye nka nɛgɛni banbali Bokari ni ka taa kɛ nɛgɛni kɔni kisɛ tɛ jaba la a ko a mɛn o mɛn i b'a fɔ maa minnu u bɛ tigɛ i la a ko o ye Mali politiki ko ye min bɛ fɔ sɔgɔmada min bɛ fɔ tilegan fɛ ani min bɛ fɔ sufɛ ko tɛ kumakan kelenw ye a ko a bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ jamanaden kelenw de ye o tuma maa minnu bɛ kuma b'u da kɔnɔ ka fɔ jamanadenw ye u bɛ kuma min na o tuma o hakili tun bɛ fan jumɛn kɔnɔ Mamadu Nama Keyita ko Bokari Tarawele min kɔni nkalontigɛ min cayalen jamanadenw ye o tuma ko de bɛna kɛ sababu ye sa maa min kɔni tɛ politiki la maa min da tɛ politiki baaraw la a ko ale kɔni ɲɛ bɛ o dɔ la kelen de la o de bɛ sɔn ka kɛ jɔyɔrɔbatigi ye nin ko in kɔnɔna la e jɔ ne k'e ɲininka dɛ e b'a fɛ ka mun fɔ sisan ne bɛ ka sɛbɛn kɔnɔ kuma de fɔ sɛbɛn kɔnɔ ko mɔgɔ min tɛ politiki la maa min ni politikimaw tɛ baara la ayiwa n'a kɛlɛ ten n an bɛ nafolobatigi damadɔ bɛ olu kun kan bɔ mɛ dɛ o y'i ka hakilina ye Bokari a bɛ ka hakilinaw de fɔ
Bokar Traoré fasiriba ko a ko parti politique ngana sababe adema PAJ u ye Mali maraka tɛmɛ RPM u ye Mali maraka tɛmɛ URD u ma Mali mara fɔlɔ nka min kɔni ye Mali marali o kuma u senba sira kan Bokar Traoré ko paranye damadɔ bɛ u ni Mali marali ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye nin tɔn belebeleba saba lajɛ kan kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan tɔn ninnu u gili donnen don kosɛbɛ Bokar Traoré n'i ye kow lajɛ ko gɛlɛya bɛ nin tɔn saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɛmaya sugandili ko la adama maaw ma bɛn maa kelen kan RPM kɛrɛfɛ tɛ URD o fana kɛrɛfɛ tɛ a ko n'i y'a lajɛ maa minnu da tɛ politique la technocrate Bokari ko jɔyɔrɔ de bɛ sɔn ka d'olu ma sen na koyi o kuma ko sɔmikɛn bɛ olu de la o kuma ka Mali bɔ degunjugu kɔnɔna la ka Mali kɛ malidenw sago ye ni ka Mali o kuma Bokar Traoré gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ n'o ye politique ko gɛlɛya ye ka taa bila nafolo ko gɛlɛya la o kuma maa minnu bɛ yen n'u tɛ politique la dɛ k'olu de bɛ se ka Mali ta k'a bila araye kan ni k'an bɔ nin tindin dɔndɔn in na Bokar Traoré ko siga kɔni tɛ min na min ye Mamadu Naman Keita a y'a yira ka nɔgɔ bɔ kuma la o kuma k'ale kɔni ɲɛ b'o de la o kuma ko Mali ɲɛmaa kura o ye maa min da tɛ politique la a sen tɛ politique la malidenw ka bonya ni danaya b'a kan o kuma Bokari ani diɲɛ disibaw ni nafolobatigiw ka di o kuma ko ale kɔni ɲɛ b'o de la ko de bɛ se ka Mali kɔni bɔ gɛlɛya jugu kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ an min di peuple kɔnɔ Abdoulaye Fama Kulubali ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate naamu Abdoulaye Fama Kulubali an bɛ a fo ka se fasari jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen ma naamu o ko tɛ ko kulusi fɛn min ye dugumɛnɛ ye k'a tɛ kulusi jalasiri nka a bɛ a foni nin ye tiɲɛ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le reporter naamu maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye anw dɔɔnin ye n'o ye Gabriel Tienu ye Gabriel Tienu k'an ka taa Marakala mun bɛ Marakala min ye Daka Gungana ye n'o ye Segu mara ye i b'a ye k'a fɔ k'a minɛ kari su ka dugu jɛ kununko ntɛnɛn na i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni sabatila Marakala ka den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ o y'a jira k'a fɔ min y'u ka pɔ ye n'o y'u ka babili ye o kɔni o ye o kun fila ni k'o minɛ maa tɛ don maa tɛ bɔ k'a sabu kɛ min ye dusumakasa min n'o bɛ o taa bɛ k'u sɛgɛrɛ u bɛ se ka o jira diɲɛmaa na cogo min na ha ka ja anw ka camancɛla fanga ɲɛmaw o k'a dɔn k'a fɔ olu dimilen don bawo n'i y'a lajɛ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye jamana ye k'a ci k'a kɔnɔ fɛrɛ walima ka marabolo dɔw ta ka bɔ fan dɔw fɛ k'o fara maa dɔw ta kan i b'a ye k'a fɔ o kɔrɔfɔ in kɔni kɛ mɛ fɛn ye fɛn min kɔni ni a ma bɛn Marakalakadenw ma bawo hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye lajɛrɛ ye ni o bɛ concertation locale régionale kofɔ min n'a sigila sen kan novembre dɔ tile 11 ka se a 12 ma san 2018 a kɛra Marakala kelen in kɔnɔna na ani Segu mara o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o lajɛrɛ o senfɛ bɛnkun kɛla fɛn min kan o de ye ko Marakala ale kɔni a ka bɔ arrondissement ya la ni ka kɛ cercle ye bawo n'i y'a lajɛ min ye arrondissement belebele fila bɛ yen n'o bɛ Sinzani arrondissement ko fɔ ka taa se Dura arrondissement ma min ye Dugabugu ye Busɛn Baginda Dugu fo ka taa se Kumadugu ma Sibila fo ka taa se Togu ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni mana fara ɲɔgɔn kan o kɔni bɛ Marakala ka cercle ya ni k'o ko ni k'a bɔ dibi la k'a jɔ kɛnɛ kan wa ko n'i ye kɔrɔfɔw ta ni k'u lajɛ min ye wulikajɔ ye o kɔni sabati la kɔsada in na anw ka ɲɔgɔn ye laban min n'o bɔra ka kɛ n'o ye dialogue national inclusive ye o senfɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ caman kɔni maana n'o kɛnɛ kɔnɔna na min ye cercle kow ni arrondissement kow ye fo ka taa dɔ ka se ka fara an ka marabolo hakɛ kan n'o ye région ye nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ bɔla ni ka bin wa min ye Marakalakaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ Marakala a ka kɛ cercle ye wa min ye lajɛrɛ dɔ fana ye o lajɛrɛ min n'a bɔla ka kɛ n'o o kɛla avril kalo dɔ tɛmɛlen tile 29 ka se a tile 30 ma san 2021 min ye gouverneur Dakayɔrɔ ye n'o ye gouverneur ye Segu i b'a ye k'a fɔ o lajɛrɛ senfɛ kɔrɔfɔ minnu bɔla ka bin o kɔrɔfɔ ninnu o ma taa Marakalakadenw jimi sira fɛ bawo min ye o lajɛrɛ fana ye a lajɛrɛ sigila sen kan min ye kumandanjini ye n'o ye sous-préfet de Marakala ye u ma wele a dama don a la ka taa se chef d'arrondissement ma u ma wele u dama don a la min ye dugu damadɔ min ni da tul'o la sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ o maire olu fana nin lajɛrɛkɛla u ma wele u dama don a la ko wa ko maa bɛ se ka kun di kuntigi kɔ wa min ye Marakala ka cercle ya ye a ko a lajɛya la min ye fasiri kɛbaa ye a ko an ka taa kununko kɔnɔna na dɛ bawo n'i y'a lajɛ ka pariya kelen kɛ kununko la min ye Marakala ka cercle ya ye a ko lajɛya la
kabi san 1952 bawo ni y'a lajɛ min ye commissariat ye commissariat de police ye o kɔni sigila Marakala kɔnɔna na kabi o waati ninnu na fo ka taa se min ye poste administratif ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni nun donna Marakala marabolo de kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ nka kabi san 1957 n'i y'a kɔrɔfɔ ta ni ka a lajɛ bɛnkɛlafɛn minnu kan ani taabolo minnu n'olu yela Marakala kɔnɔna na min n'o bɛ a jira k'a fɔ a ka kɛ cercle ye o bawo min ye hali kɔsa da in na san 2009 sɛgɛsɛgɛli minnu bolodala maanifinw hakɛ k'o ɲini k'o dɔn n'o ye recensement de la population de Marakala ye o senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maa min n'olu kun b'a la ka ɲɔ ka fɔ Marakala kɔnɔna na a bɛ maa ba 50 bɔɲɔgɔnko bɔ bawo n'i ye a lajɛ min ye Marakala ye a jama a hakɛ ka bon kosɛbɛ wa fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ a to a ka cercle ya o ka se ka sabati o fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ko mun b'a jira k'a fɔ ko Marakala a tɛ se ka kɛ cercle ye nin kɔni kɛla Marakaladenw ka taama ye o ye dusumakasa min n'o ta ko o jira Karisu ka dugu jɛ kununko ntɛnɛn na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔna na Gabriel Tunu a ka fasiri Bokari ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura journal tɔgɔntan ayiwa min ye sɛbɛnni kɛ baa ye Basidiki Sɛnpara l'alerte fasiriba Bokari a ko min ye Bakari Togola est-ce Bakari Togola o kuma k'a ye fiɲɛbɔda sɔrɔ Bokari nka min ye Bakari Togola ye a kɛlen ko ka fiɲɛbɔda sɔrɔ Bokari Tarawele min kɔni ye Bakari ye i ka da la k'a fɔ k'a ni wulikajɔ belebele bɛ ɲɔgɔn na e ko min ye kɛlɛjurujan dɔ ye o ma daminɛ fɛ de fasiriba ko a ko Bakari jalakira baara min na o de ye Mali kɔɔri sɛnɛnɛnw ka jarajakulu min bɛ n'o ye Union nationale des sociétés coopératives des producteurs de coton Tarawele olu ka nafolomugu dɔ de bɛ taa kɛ olu ka compte kɔnɔ dɛ o kuma ko nafolomugu de tununna petew Bakari dun de ye o jarajakulu ɲɛmaa ye nafolomugu in a taara min baara kɛlen kɔ ka ban faso bɛ tɔrɔmɔɲani mun segu ma n'o ye risuruni ye baara in ka fara ɲɔgɔn kan Bakari Tarawele o wari 9 milliards et quelque k'o de tununna jamajɛ wari don fasiriba ko jamajɛ wari o kuma ko maa kelen y'o ta ni k'o ŋamu Bakari kelen ma wari in dun kana siga ni wari tununna maa min ye ɲɛmaa ye e bɛ ɲininka o nka Bakari kelen ma wari in dun an k'o fɔ ɲɔgɔn ye ani jɔn y'a dun kana na n da don o kuma Bakari ka secrétaire ani jɔn y'a dun an ka taa ani jɔn y'a dun i b'o fɔ fulaw ɲuman jɛ hɛni an ka taa Bakari n'i ko Bakari kelen m'a dun ani min y'a dun i kɔni i bɛ kelen fɔ n y'o la sa dɛ Jawate Bakari filɛ nin ye jɔnwala maa dɔw fonisere don maa dɔw fana nafolo kɔni b'a kunna foroba wari la ka kɛ fonisere foroba wari kan ayi a kun b'a bɔ a ta de la nka wari min tunun'a bolo walahi hali ni nana kɔrɔna in bɛ n tɛgɛ d'a kan Bakari kelen m'a dun kana siga maa minnu y'a dɛmɛ ka wari in dun n'a ka tila ka taa kaso ka o nɔ na o b'u yɛrɛ dɔn Bakari ka secrétaire an ka taa Bakari Tarawele fasiriba ko n'o ye Basidiki Sɛnpara ye a ko Bakari jalakira ni ka nɔ minɛ miliyari 9 ani tila min ye pôle économie et financier maaw fɛ o kuma ko Bakari ma se ka nin kuma in tiɲɛ na nkalon bɔ ɲɔgɔn na Bakari o de y'a to a ye san 1 ni ɲari kɛ kaso kɔnɔsigi la hali bi juru kɔni yobara nka hali bi a jɛnɛnen bɛ a bɔ la sabu min ye liberté provisoire ye a b'o de ka bolo kan a ma hɔrɔnya petew fasiriba ko Bakari kɔni bɔli liberté provisoire la Bakari de filɛ nin ye ka wuli min kɔni avril kalo tɛmɛnen tile 19 Bakari o bɛnna ntɛnɛndonya dɔ ma min ye Bakari ka mobili sina ka jɔ jarajakulu yɛrɛ da la n'o ye Union nationale des sociétés coopératives des producteurs du coton Bakari maa min bɛ camancɛ fanga la sabu Bakari talen kaso kɔnɔ u ye dɔ sigi camancɛ fanga baara la o kuma a sina ka t'i kanto de ma o kuma ne nana ne de ye président ye o kuma i ka koso n'i ka kasaw cɛ i ka taa ka bɔ yen wa i tɛ taa tuguni dɛ o kuma n b'i ɲininka ne kɔfɛ a ye warila baara fɛn fɛn kɛ a bɛ ɲɛfɔ n ye a bɛ ɲɛfɔ n ye joli ni joli donna i ye joli di yan fɛ kuransɔngɔ bɛnna joli ma jisɔngɔ bɛnna joli ma joli donna taji la a bɛ ɲɛfɔ n ye wa a kan ka kɛ ten han Bakari o kuma fɔlen min ye tɔnden tɔw ye u ko ko nin ye dabalibanko ye ko n'i y'a mɛn ko Bakari kɔni tununna k'a kun taara kaso kɔnɔsigi mun na ko y'olu ka nafolo tali ye ni k'o burujɔ o kuma k'olu ma min kɛ Bakari la ko Bakari de bɛn'o kɛ maa wɛrɛ la wa o kuma ko nin ye kabako dan ye o kuma u y'u sigi ka Bakari lajɛ furutututu k'olu de kan ka Bakari ɲininka olu ka nafolo taara min sabu min ye pôle économie ye ko ye Bakari yɛrɛ jalaki ni k'a minɛ olu ka nafolo nɔfɛ o kuma ko Bakari nalen filɛ nin o ko la ka tila ka na bolodenkɔni ɲɛsin maa wɛrɛ ma o kuma ko ye nafolo baara kɛ cogo di
Fasiriba ko ni ji ye jifilen sara min ma kamana be gwan min ye Bakari Togola ye o kuma a ko maa min tun bɛ camancɛ fanga baara la Bakari o kuma k'a tɛ taa abada n'a ma da don a ka nafolo baaraw la nka jamakulu min bɛ Bakari n'o ye Union Mali kɔɔri sɛnɛlaw ka tɔnba u y'a yira k'a fɔ ko Bakari ko kɔni banna olu ka tɔn kɔnɔ ko sabu n'i y'a mɛn ko Bakari taara kaso la ko Bakari ye olu ka foroba wari de dun o kuma k'u tɛ fɛ ka Bakari ye bi u tɛ fɛ k'a ye sini ko Bakari k'i dabɔ olu ka tɔn ɲɛnamali ko la o kuma k'u tɛ fɛ k'a sen yen bilen parce que ba ko Bakari Tarawele min ye Bakari ale kɔni y'a yira k'a fɔ ka taa fɔ sa ko kalafili kura kɛra ale de kɔni ye président ye sigatɔ kuma min ye samasamani baara kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka siga kɔni tɛ min na jama kɔni ko o kuma ko fanga bɛ jamakulu de la olu mana min fɔ k'a bɛ t'olu ta la olu bɛ min ɲini gouvernement de transition fɛ o kuma k'u da don nin ko in na joona koyi fanga bɛ jamakulu la nka coup d'état tilegan dere fɛ o fana ma ɲi dɛ o fana cɛ a bɛ jamana ta kɔ ni élection y'a kɛ président ye o élection kura kelen de kan ka ta ka bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ sigi a nɔ na wa ni danaya yɛrɛ kan ka kurakuraya kan o danaya ka kurakuraya kan a k'a ka ɲɛmaya a ka tɛmɛ n'a ye o kelen ye tiɲɛ parce que b'a ko Bakari min ye Mali kɔɔri sɛnɛlaw ye u ko k'u b'a ɲini camancɛ fanga maaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yanni nin ko in fana bɛ wara sabu bɛnbaliya belebele fana dɔ natɔla filɛ nin ye sabu n'i ye tɔn kɔnɔna lajɛ Bakari Togola maa dɔw bɛ olu y'a fɛlamaw ye o ni maa minnu bɛ a ka wari dunko kuma la olu tɛ fɛ k'a tɔgɔ mɛn a ko juru kun samanen bɛ kosɛbɛ yanni Mali kɔɔri sɛnɛlaw fana b'u kɔ don ɲɔgɔn na ko nin y'a waati ye dɛ to n'i ye ko taabolo lajɛ dɔ kɛra kɔɔri sɛnɛko kan ni ka laɲini boloda janko ɲina année fana kana kɛ blanche i n'a fɔ salo année kɛra blanche ye cogo min na kɔɔri ma sɛnɛ Mali kɔnɔ ala ni bɛnbaliya sɔngɔ ko la o kuma min o ko in ma da kelen ba o kuma mankan wɛrɛ bɛna don Mali kɔɔri sɛnɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ l'alerte kɔnɔ Basiriki Sɛnpara ale ka sɛbɛnni don Basiriki Sɛnpara ka fara l'alerte fasirijɛkulu kan b'u bɛɛ lajɛlen fo Wajabate ko ni maa min yera dugu min sira kan o dugudenw de foli bɛ k'i la ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'alerte min ye Bazumana Kane nin ye a ka wuli ka jɔ ye a ko k'an ka taa Manden commune rurale kɔnɔna na dɛ min ye Mamadou Keita ye ko a sen yen tɛ ŋanamu taabolo wɛrɛ la wa min ye Mamadou Keita ye nin maire in n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya kun wulilen bɛ a nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ wa a kɛla sabu ye a tɛgɛ ka ko ka bɔ baara la min ye kalafiliw kɛlen kɔ a taalen kɔ i b'a ye maakura olu kɔni tɛ sugantila ni ka o bila a nɔ na min n'o ye Numu Kɛlɛpili ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka jamanakuntigi kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a kun ye danaya da ministre kɔrɔ min kan n'a bɛ fɔ ministre min kan n'o bɛ ministre kɔrɔya la an bɛ don min ko bi n'o ye Boubacar Ba Bile ye commune 5 maire kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o de nana ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye Numu Kɛlɛpili ye k'u n'a ka maaw k'olu tigɛ k'u ka bɔ baara la ni ka autorité intérimaire dɔ ni k'o sigi Manden commune rurale mairie kunna wa min ye Mamadou Keita ye o de sugantila o n'a ka maaw wa n'i y'a ta k'a lajɛ a kun jirala a sugantili waati k'a fɔ ko min ye baaraw ye baara minnu n'olu man ka jɔ i n'a fɔ wolosɛbɛn dilan min ye furu sirili ye o sɛbɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ha ka ja maa tɛ a laɲinɛ n'i ka mɔgɔ fatula sɛbɛn bɛ se ka sɔrɔ teliyala cogo min na ani sɛbɛn furamisɛn wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ baara kana jɔ mairie kɔnɔna na min ye Mamadou n'a ka maaw ye o sugantila ka na o baara ninnu o bɛɛ lajɛlen ka se ka timɛ nka i b'a ye k'a fɔ Mamadou nale a y'a jira k'a fɔ nin sɛbɛn fura damadɔ min da tula a la k'o baara kɔni k'o tɛna kɛ sabu ye ni ka nafolo mugu se a ma a taara da don fɛn min na o de ye dugukoloko ye dugukoloko Mamadou Diga tɛmɛliko fɔlɔ la i b'a ye k'a fɔ dugukoloko kɔni kɛla sabu ye min ye Manden commune rurale ye dugutigi n'o ye dugutigilaka dugu 25 min b'a kɔnɔna na o dugutigiw a y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ k'u kɔ don ɲɔgɔn na a bɛ taa waati min na nin dugutigi 25 o tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ wa o tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ Mamadou taalen maa min n'o kun nana bila a nɔ na n'o ye Numu Kɛlɛpili ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni nana ka nin dugutigilaka ninnu ka mankanw fɔ k'a ban k'u kan o bila kɛnɛ kelen kɔnɔna na o hamina o ka kɛ kelen ye dugu ninnu ka ɲɛtaa n'u ka yiriwali baara bɛ se ka bila sen kan cogo min na o baaraw kɔni u ɲɛsinna u ma nka kɔsada fɛ Boubacar Ba Bile ale ka nin Mamadou sugandi ka bila autorité intérimaire min n'o bɛ Manden commune rurale o kunna ka se k'a kɛ o ɲɛmaa ye i b'a ye k'a fɔ a nana k'a ye sugu bulon min ni k'o latɛmɛ n'o ye dugukolo feere sira ŋanamulen dɔ ye dibidibilen dɔ i b'a ye
k'a fɔ o nafolo mugu n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari 380 bɔɲɔgɔnko la o sefa wari 380 i b'a ye k'a fɔ a kɔni a y'o sugubulon ta k'o di maa min ma o de ye entreprise Kumba Samake ye o entreprise Kumba Samake o fana y'i bolo bila a dufa la ka nafolo mugu min fana ta k'o di dibidibi la n'o ye surafɛ ye o ye sefa wari 32 bɔɲɔgɔnko ye nka kɔsada in fɛ i b'a ye k'a fɔ Mamuru Gwele kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ a kɔni min ye an ka cour suprême ye ale kɔni ye jaabi labɔn bɔ ka bin min ye Nuhumu Kɛlɛbili ye o n'a ka maaw minnu n'olu kun gɛnna Bɔkari Babili fɛ k'a to ministeriya la o kɔni a ye cour suprême ye yamaruya di k'a fɔ k'u ka na u k'u sen don mairie baara la min ye Mamuru n'a ka maaw ye olu ka taa ka bɔ yen o i b'a ye k'a fɔ Nuhu Kɛlɛbili n'a ka maaw segilen kɔ ka na i b'a ye k'a fɔ u ye sɛbɛnfuraw ta k'a lajɛ o taara bɔ ni nafoloba mugu kule de kan k'a fɔ min ye entreprise Kumba Samake ye min ye Mamuru Keta ye a ye nin sugubulon de ta ka di n'o ye dugukoloko sugubulon ye ka di o entreprise ma n'o ye kɛnyɛrɛ jɛkulu ye 380 wa olu ye i n'a fɔ n da tula la cogo min na o ye surafɔ min ta k'o di a ma sugubulon sɔrɔlen kɔ o de ye sefa wari 32 bɔɲɔgɔnko ye nka min ye Nuhu Kɛlɛbili n'a ka maaw nalen i b'a ye k'a fɔ entreprise Kumba Samake olu tɛgɛ b'a fɛ ka ko ka bɔ baara in bɛɛ lajɛlen na bawo a ma kɛ jɛlenya kɔnɔ a ma kɛ sira jɛlen kɔnɔ a ma kɛ sariya kɔnɔna na wa min ye Nuhu Kɛlɛbili ye ale y'a jira k'a fɔ min ye Mamuru Keta ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ cour suprême ye yamaruya di ale ni a ka maaw ma k'a fɔ Mamuru Keta n'a nɔfɛmaw u ka taa ka bɔ mairie kunna ka bɔ autorité intermédiaire la commune rurale n'o ye Manden commune rurale ye o ɲɛmaaya ye o ka wuli ka bɔ yen ko min ye ale n'a ka maaw nalen k'u n'a bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ sa min ye Mamuru Keta a ka ŋanamu a ka dibidibiw a ye nafoloba mugu minnu suɲɛ ka bila a dufa la o bɛ se ka bɔ dibi la cogo min na k'o jɔ kɛnɛ kan yelen ka jɔ a ka ko kurutukurufilenw bɛɛ lajɛlen kan k'u ka baara n'u ka wulikajɔ bɛna ɲɛsin o ma min ye dugu 25 min n'o bɛ Manden commune rurale kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen dugutigilakaw u n'a wele ka sigi kɛnɛ kɔnɔna na Mamuru ka degu sela maa o maa ma dugukoloko ŋanamuli sira fɛ bɛɛ lajɛlen na ɲɛfɔli kɛ Mamuru n'a ni kaso ka kan a n'a taa kaso la wa n'a ni fɛn min ka kan ɲɛgili la o n'a ta ni ka ɲɛsin a ma wa maa min kɛla sababu ye k'a kɔkɔrɔma don fana n'o ye ministre kɔrɔ ye Bɔkari Babili n'o ye commune 5 maire kɔrɔ ye o fana na wele k'o ɲininka a taabolo la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sɛbɛn ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Bazumana Kane a ka fasiri don Bɔkari Tarawele ni bolokoli ma bɔ bolokodenw ka npogo ka sigi u ma ne bɛ n tɛgɛ don ko kura Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamani Touré Mahamani Touré a ko an ka taa an sɔngo Gawo marabolo la Bɔkari Tarawele min ye Bamanci ye k'u kɛra sababu ye siratigɛla zomisɛnninw min ka maa 3 minɛ k'u tɛgɛ kelen n'u sen kelen tigɛ o jo b'olu la fasiriba ko Bɔkari Tarawele fɛnjugunin 2 dɔ ka fisa ni dɔ ye a ko siga kɔni tɛ min na Nuru ni Nari nin bɛɛ lajɛlen ye indikan ye a ko n'i y'a lajɛ min ye Bamanci ye Bɔkari u ko man di ɲɔgɔn ye u bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka Bamancɛ waliw boloda dɔw bɛ olu ta ye jadisiw ye olu ko sariya alikuranɛ sariya k'o de bɛ bato diyagoyanifin maaninfinw kan dɔw ta ye min ye o ye zomisɛnniya baaraw ye ni ka maaninfinw lajɔ k'u bolofɛn minɛ u la wa zomisɛnnin ninnu de caya bɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ta k'a doni ta k'a ɲu terroriste kunna k'a sɔrɔ terroriste tɛ fɛn nin de tiɲɛ o tɛgɛ tigɛli ɲɛna u k'u yɛrɛ sen tigɛ ka fara o fana tigɛra koyi an ka taa fasiriba ko Bɔkari Tarawele siga kɔni tɛ min na min ye jadisiw ye u taamatɔ la Bɔkari u sina ka bɔ nin cɛ 3 kan cɛ 3 marifa b'u bolo Bɔkari olu ta kɔni tɛ min ye kariw tɛmɛtɔ la ani mobili misɛnninw ka taa bila moto la u bɛ sin ka i lajɔ ten n'i ma sɔn dɔrɔn u bɛ kisaden bɔ i nun fɛ Bɔkari n'i y'i jɔ dɔrɔn olu ta kɔni min ye u mago t'i ka fali la olu b'i ka nafolo mugu bɔ i kun i ka taa n'i yɛrɛ ye o tuma olu mago b'o de la min ye nin jadisiw ye Bɔkari u sina ka taa balo la ten u bɛ ka nafolo bɔ dɔw kun u sina ka fɔ ko payi Bɔkari u filɛ ka bolo ta ka da u kan bolo talen ka da u kan u ko olu ye jadisiw ye Ala ka sariya o de bɛ fɔ o marabolo kɔnɔ o tuma min kɔni ye n'i ye maaninfin lajɔ k'a bolofɛn minɛ la min kan ka k'i la k'i sen kelen tigɛ k'i bolo kelen tigɛ Bɔkari u sina ka bamuru bɔ ten a foroko kɔnɔ min y'u ka tigɛtigɛla ni sentigɛla ye u sina ka wele bila mɔ wa o ti kontan o ti nisɔndiya dɛ f'a ka fɔ k'a ka bolo kelen tigɛ f'o bɛ yɛlɛmisɛnmisɛnnin kɛ fasiriba ko Bɔkari Tarawele o ye bamuru fosi ka bɔ a tan kɔnɔ o tuma ni maa 3 a ye guloki 3 ka yɛlɛ a k'aw bolo da fasiriba ko min y'u kini bolo ye dɛ o min ye baara yɛrɛ kɛba ɲuman ye u sina ka o tigɛ ka bɔ a la ten fo bolokunguru bɛ panpan fasiriba ko u ma dɔn dɔrɔn ma koyi u bɛ woronto la u bolokunguru bɛ ka panpan tuma min na ko a y'aw numansen fana datuguni u y'o fana galon ka bɔ a la Allahu Akbar handicapé à vie sibal a ɲɛna tigɛ kelen
sengele manifiya ma ban ni sɔrɔ lo kɔfɛ bɛ kɛ kunguruni Bɔtɔrɔ parce que b'a ko ma daw fana ma koyi u y'u ta joona k'u bila u ka mobili kɔnɔ u sera dugu dɔ ma n'o ye Tihama ye Bugadi Ansongo marabolo la u sina ka taa dugutigilakaw wele ten o kuma k'a ka duguden tiɲɛnikɛla maa saba an y'u ye Ala ka sariya Ala ta an y'o de batu kan a ka maaw filɛ nin ye u y'u ta daliba dali ni ka taa n'u ye kɛnɛyaso la Bugadi u bɛ nimisa kɔnɔna la ko n'olu tun b'a dɔn olu tun tɛ suɲɛni misɛnninw kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Mamani Touré an na taa Amedi fan fɛ de l'argent dans tani k'a lajɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna ye n'o ye Maison de la Presse du Mali ye wa kɛnɛ ɲɛmaya kun t'an bɛ k'o di an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ muso ni den ani du olu ka yiriwali baaraw ma ale nana ka na a baarakɛ ɲɔgɔn min ni ka n'o jɔyɔrɔ fa o de bɛ o de ye ministre so minnu ɲɛsin bɛ kunnafoni di siraw ma min ye promotion féminine ye o nana ka na ministre de la communication ni ka o jɔyɔrɔ fa wa kɛnɛ in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maaba caman tun bɛ yen min ye an ka Maison de la Presse président ye n'o ye Banjugu Dante ye ka taa se min ye haute autorité de la communication haki o ɲɛma o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min ye UNICEF ye o fana ma o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye an ka ministre min ni kɛnɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka sigi a kɔrɔ n'o ye Madame Buhari Bintu Fune Samake ye a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ nin don in k'a kan ka ɲɛnamaya wa k'a bɛ kɛ sabu ye min ye an ka jamana ye kunnafoni dili siratigɛw la gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔna na min n'o bɛ kunnafonidila cɛman ni musoman kan o bɛɛ lajɛlen o ka se ka dɔn sɛbɛn minnu bɛ yen n'o bɛ anw ka baara ye ni k'a mataama n'o bɛ a ko ni k'a maana kosɛbɛ o ko ninnu a y'i da don o la ni k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o kɔri ni ka ɲɛfɔli kɛ nin taabolo bɛɛ lajɛlen kan wa a jirala fana k'a fɔ a ye hakililakunu kɛ a y'a jira k'a fɔ nin don ka ta k'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin don kibaru tilama cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ ma ko a sɔrɔla diɲɛ naani tɔnba bolofara min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye olu de ka foroba lajɛrɛ dɔ senfɛ nin kɔrɔfɔ ninnu o kɔni a sigila senkan a sigilen kɔ senkan i b'a ye k'a fɔ a wulila maa min ka wuli ka jɔ n'a ka kɔkɔrɔma doli kɔrɔ o de ye UNESCO ye UNESCO diɲɛ ɲɛfɛ seko ni dɔnko bunako sanfɛ a lakodɔn bɛ kosɛbɛ wa ko min ye a bɛnna san min fana ma o de ye san 1991 ani kelen n'o ye 1991 ye i b'a ye k'a fɔ k'a minɛ o don fo bi n'i y'a ta k'a lajɛ san 30 bɔɲɔgɔnko ko baara in kɔni b'a la ka kɛ ani gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na wa gɛlɛya caman o bɛ a ko kɔnɔna na ko wa ko min ye anw ka kunnafonidilaw ye k'a bɛ min kɔni fɔ u ye o ka kunnafoni sanuma ni ka o di kunnafoni min bɛ hakika la o ka da jamanadenw tulo kan ko bawo jamanadenw fana ka hakɛ dɔ ye kunnafoni sanuma dili a fɔ kunnafoni sanuma sɔrɔli ye ka bɔ don kibaru tilamɔw yɔrɔ don kibaru tilamɔw bɛ baara min na k'a b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ a kɔnɔna na wa kunnafoni a sɔrɔli o ka gɛlɛ k'a sɛgɛsɛgɛ u y'a i ka a sɛbɛ walima i ka jɛnsɛn kumaso fiɲɛsiraw sanfɛla la ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye k'a ka ja a bolofara sabanan min n'an bɛ fara a kan n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye n'o ye internet ye min ye réseaux sociaux ye nin bɛɛ lajɛlen ko nin kɛ nin y'a damana maana ye wa nin bɛɛ y'a jamana ko y'an bɛ donnin ko bi wa min ye ale ka kɔrɔfɔ b'ale kɔ i b'a ye k'a fɔ Maison de la Presse ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ye ale kɔni a y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ laadalako la ko nin don kɔni bɛ taa ni k'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin don kibaru cɛman ni musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ ma ko wa ko min ye anw ka faso Maliba ye ko ale fana bɛ a ko ni ka a mɔnɔbɔ bawo min ye dɔgɔkun kelen ye o nata ni ka don kibaru tilamɔw ka taabolo finman n'a jɛma ka ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan maa hakili juru carilenw bɛ wele ka na ɲɛfɔli kɛ an ka baara taabolo kan wa ko min ye anw ka gɛlɛya ye k'a dulon bɛ ko caman na wa a y'i da to a gɛlɛya kelen kelen damadɔw la bawo min ye dɛmɛ min n'o bɛ bɔ gouvernement yɔrɔ ka ɲɛsin anw ka don kibaru tigɛmɔgɔw ma ka ɲɛmɔgɔyasow ma n'o de ye aide à la presse ye ko laɲini min n'o kɛmɛ k'a bɛ ɲini ka san yirika caman bɔ k'o de ye ko a ka ta ni ka don anw ka budget national kɔnɔna na bawo o bɛ kɛ sabu ye dɔ ka fara dɛmɛ giriya kan o bɛ kɛ sabu ye anw yɛrɛ fana birifini ka biri anw fana kan ten sa bawo n'i y'a lajɛ halisa ɲɛmaa ka kɔrɔfɔla n'o ye Banjugu Dante ye ale y'a jira k'a fɔ min ye halisa waati ni don nataw kɔnɔna na ale ye layirukan min ta a sigi fɔra dama kana bugɔ bila Maison de la Presse ɲɛmaaya la a ko min ye kalan ye kalanbulon nata ka ɲɛsin don kibaru cɛman ni musoman denmisɛnnin maakɔrɔ kɛba bɛɛ lajɛlen kɔni kalanbulon nata ni ka ɲɛsin ma min ye majɛw bɛ fan minnu fɛ o filiw ka latile ko wa ko min ye dépénalisation des délits de la presse
presse ye n'o de ye journaliste mana fili kɛ bɛɛ k'a minɛ ka taa kɛ wola o ka dabila min ye wulikajɔ ye wa ni sariya bolo ka se ka ta n'a ma ɲɛ ko fili kɔni kɛla filiw kan ka lakilen cogo minnu na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ko taabolo o ka sigi sen kan o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye dugumamaw ye o y'a dɔn n'i kɛra cakɛda dɔ baarakɛla ye ɲɛmaa b'i la ko ɲɛmaaw fana k'u janto kɔmaw la min ye dugumamaw ye olu min b'a la ka baara kulogirin kɛ u ka to u janto u ka taabolo la u ka baaraw ka se ka don bɛrɛ la min ye garibuya o taabolo min n'o kɔni kɛmɛ sabu ye ni k'an ka baara ni ka bisi basa don a la o bɛɛ lajɛlen ka se ka dabila k'o tɛ dabila ni sara ɲuman dili tɛ reporter de terrain ma wa o taabolo min fana filɛ nin ye ko wulikajɔw kɔni bɛ senna min ye organe de presse ɲɛmaaw ye u kɔni u n'u kuma ɲɔgɔnya ani min ye kunnafoni di ye o n'a k'o siratigɛ ninnu kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ min ye kunnafoni ye o sanuma ka sɔrɔ ka di jamanadenw ma k'a sɔrɔ a ma kɛ bingani ye k'a sɔrɔ a ma kɛ diyagoya ni bin ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ye nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Saba Balo a ka fasiri don quatrième pouvoir k'a sɔrɔ élection ma kan ye ala ye fɛnba kan ye ni tile kelen kɛra radio tɛ kuma presse en ligne tɛ fɛn fili télévision tɛ kuma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ jamana kɔnɔ o tuma bɛɛ ni jɔyɔrɔ don o tuma dɛgɛ min tɛ yen te min tɛ yen ji ni min tɛ yen nka an m'an sɛgɛn na fiɲɛ bɔ kana to ka jiko kuma fɔ n tulo kɔrɔ limaniya o tuma an bɛ taa Ahmed fan fɛ o bɛ bɛn bɔ Jabate naamu Mali bɛ ɲɛji bɔ la o kɛra an bɛ dugawu don kɛ hali busa Ala ka dɔ bɔ anw ka gɛlɛya in na Ala ka ɲɛji in jɔ fura o fura bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya in wuli Ala ka na n'o sababu ye yarabi ne ko bɛla cogo bɛ di bɔr dɔrɔn kuma na tiɲɛ tɛ ban ne bɛ n tigɛ dɔn ko kura l'indicateur de renouveau fasiriba n'o ye Tayiru Male kalanden don Tayiru Male a ko ɲina misi ko bɔr dɔrɔn ko misi da ka gɛlɛn ɲina kojugu dɛ fasiriba ko min ye selincini ye n'ale bolodara sogo la mandi o de ye n tura fale ni ka san ka sarada jama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye tɔnɔsogo ye fasiriba ko o misi minnu bɛ bɔ an ka togodaw la ka na n'o ye faaba kɔnɔ wari ɲinanta ye ko gɛlɛya yɛrɛ dan don a ko gɛlɛya in a nana sira jumɛn ni sira jumɛn kɔnɔ ko n'i y'a lajɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo o ye bagan mara yɔrɔ belebeleba ye n'o ye Mopti région ye jamana kɔrɔnfɛ bolo baganw bɛ mara yen kosɛbɛ a ko hali Segu mara bolo Bukari yen bɛɛ lajɛlen bagan mara yɔrɔ belebeleba ye nka n'i y'a lajɛ bamancɛ wale min donna faso Mali kɔnɔna la n'a kɛmɛ ka na ni yira n'a ye Bukari misitigi joli joli bɛ n'u donn'olu ka wɔrɔ kɔnɔ k'o cɛci fila ye min ye misi fankelen ka taa n'a ye dɔw yɛrɛ ta bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen gɛngɛni ka taa n'a ye k'olangolonya fasiriba ko walima dɔw ta bɛ ni ka donni nɛgɛden ka bɛɛ lajɛlen fa ka ban ɲɛngoya la fasiriba ko o de ɲɔ ɲalen bɛ faso Mali dugukolo la a ko maa caman bɛ olu kɔni bɔra n'u ka misiw ye ni ka taa sigida wɛrɛ la wa dɔw bɛ yen olu kɛmɛ ka Ala minɛ k'u sigi yen tɛ ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ a ko n'i y'a lajɛ misitigi tun bɛ jamana in kɔnɔna la n'i y'u ka misi compter Bukari i bɛ misi 3,400 compter a ko an bɛ don min na ko bi maa tɛ i bɛ se ka bololen kɔni ɲɛsin maa min ma min ye misi ba kelen ye o bɛ maa min ka wɛrɛ kɔnɔna la a ko o sabu tɛ dɔwɛrɛ ye bamancɛ wale jamana cɛmancɛ bolo ka taa bila jamana kɔrɔnfɛ bolo la Bukari o de waralen bɛ yen a ko bamancɛ n'o ye jadisu ye n'u nana misi wɛrɛ dɔ kɔnɔ u b'a fɔ ko Ala ko ka misiw jaga bɔ nafolo jaga bɛ bɔ cogo min na o tuma misiw u b'a compter a jaga kan ka bɛn misi hakɛ ma bon tara k'i la walima n'i b'a kuma bɔ ni wari ye Bukari o kuma bamanciw k'u kɛmɛ ko yen kɛ u sago ye a ko n'i y'a lajɛ Mali misi caman gɔngɔnna ni ka taa tɛngɛrɛ la Mali ni kɔnɔwari kuma dugu dɔ bɛ yen yen kɔni tilema fɛ Mali misiw bɛ taa min sabu nɛma bɛ yen a ko n'an man togo dɔn min kɔni ye sogo ye an na tila ka taa san kɔnɔwari ka na n'a ye Mali kɔnɔna la sabu min kɔni ye Mali ye ni misiw bɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ Bukari misitigiw ni misigɛnnaw ko jamana in ka kalan bagabaga o kuma ni jamana in kalayara a ka nɔgɔ yɔrɔ min na olu bɛ taa ye Bukari n'a dumuni k'a fɔ ko jamana dɛsɛ ka suma o kuma olu taara yɔrɔ kura min na k'olu na yen kɛ u sigiyɔrɔ ye n'o dun kɛra diɲɛ ma don o don o kuma min kɔni ye sogo ye an na taa san jamana wɛrɛ kɔnɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔna la a ko hali an n'o tɔ cɛ man jan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye bagan mara jamana ye nka bamancɛ wale min donna an ka jamana in kɔnɔ o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya don bagan mara ko la o kuma ni bagan dun ma mara ka ɲa k'a fa ka ɲa sogo ɲuman bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ gɛlɛya parce que b'a ko ni bagan ma mara ka dumuni kɛ k'a fa Bukari nafolo ɲuman bɛ se ka don a la cogo di a ko n'i y'a lajɛ bagan kunkuru minnu bɛ maaw bolo olu fana in tɛ san sɔngɔ k'o da o kan o kuma ɲinan selincini misi ko ani santɔw ko kelen tɛ dɛ bɛɛ k'i pɛrɛn ka warimugu de bila i kun wari tɛ ka sɔrɔ wari dun tɛ ka sɔrɔ
nin bɛ kɛ cogo di sa bon mena min fana daw kan fasirikɛba ka nin sɛgɛsɛgɛli kan o de ye y'a dɔn kɔsada in na an ka ɲɛmɔgɔw kun ko k'an ka baganw tɛ bɔ o siraw ma datugu wa bagantigiw bɛ ka baara minnu boloda se b'a dɔn o bɛ taa n'a ye jamana camancɛ bolo ka taa fo kɔrɔnfɛla in fɛ o tɛ jihadistes ni terroristes ka yɔrɔ ya o poste kelen kelen bɛ yen o poste de contrôle n'o ye terroristes ka poste de contrôle ye o bɛ 20,000 de sara poste kelen kelen bɛɛ lajɛlen waasa o bɛ se ka don n'a ye jamana wɛrɛw kɔnɔ cogo min na o fana bɛ ko in na Mali misi bɛ ka bɔ dɛ anw ka commerçant ninnu ala ɲɛ b'an bɛɛ la wa i tɛ min dɔn dɛ n tora Mali kɔnɔ ni 200 bɛ don n tora la yan o n tora kelen dɛ 100 ni 250 bɛ don o la kɔnɔwari 100 ni 250 bɛ don o tɛ nata yɔrɔ in ye wa ni sera normali datuguliw ɲɛ o bɛ taa nin yɔrɔ in fɛ kalabanciya yɛrɛ kɔnɔ ka taa terroristes ka fan fɛ k'u ka postes arranger ka sɔrɔ ka don jamana wɛrɛ ninnu kɔnɔna na Bɔri a ko min ye bamanciya ye o ye bagan mara nege bɔ dɔw la dɔw y'u ka misi bɛɛ lajɛlen kɔni feere ka bɔ o bolo la n'u ka saga ni ba ni ka don jagomisɛnnin wɛrɛ la a ko Mali bagan mara jamana Bɔri don dɔ ko boloninkɔni bɛ ɲɛsin Mali la ayiwa ko ni jamana in ne tun ye bagan mara jamana ye kunun nka bi o kuma ko a ka baganko kɔni ko banna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate indicateur de renouveau mɔgɔw an b'u fo ka fara fasɛrɛ jɛkulu kan ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le reporter e ko jamana in ka laïcité n'o de ye diinɛ bɛɛ bɛ bɛn jamana min kɔnɔna na e ko a ko a dingɛ ma tigɛ ni k'a sudo wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamanadenw ka fɔ k'u cɛ fɔ k'u kanbɛn bɛɛ ni kelenya ka se ka sabati n'o ye ministre de la réconciliation ye colonel Malik Jawo e ko a ye wulikajɔ minnu kɛ kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa farabugu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana ka kelenya o kɔni ko bisi basa bɛ ɲini ka don a la koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jɛkulu min n'o y'an ka camancɛla fanga bolofara dɔ ye n'o sigi bɛ n'o de b'a la ka assemblée ni ka o jɔyɔrɔ fan bɛ dunni ko bi n'o ye conseil national de la transition ye dalateliya ko a ma ko CNT ka lajɛrɛ dɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛlen kɔ ka wele bila conseillers ma n'o ye CNT maaw ye min kɔni bɛna alamisa don dɔ ma ka bɛn avril kalo tile 22 ma san 2021 min baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ka taa kuncɛ anw ka ɲɔgɔn dalajɛsoba dɔ kɔnɔna na n'o ye CICB ye Centre International de Conférence de Bamako bawo n'i y'a ta k'a lajɛ o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛfɔliw kɔni t'a la nin ministre in fɛ ka ɲɛsin maaw ma bawo min n'o ye colonel Malik Jawo ye a t'a ɲɛdɔn de wa walima Ismaila Wake wa Maliki Jawo a fɔ min ye Ismaila Wake Maliki Jawo seke b'a fana ma koyi a jirala k'a fɔ ale min bɛ an ka CNT ɲɛmaaya la a kɔni k'a b'a la ka sariya bolo do kɔni b'a la ka ta a n'a ka maaw fɛ ko min t'a la ka taa manifin jimi sira fɛ bawo ni a ka nin ministre in ta k'a lajɛ a n'olu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɛna ka jamanakuntigi kɔrɔ k'o ka fanga ni k'a dafiri ka bɛn utikalo dɔ tile 18 ma san 2020 n'i y'a kɔrɔfɔ ta ni k'a lajɛ min ye ministre de la réconciliation ye n'o ye Wage kɔni k'a bila an bɛ fɛn kunna fɛn min n'a a ta a ɲɛdɔn kosɛbɛ baara min n'o t'an bɛ ka kalifa la n'o de ye malidenw k'u kanfɔ ni k'u cɛ fɔ ni k'u kanbɛn k'o baara in k'a t'a la k'a kɛ ka se a hakɛ la ko bawo bi na min ye farabugu kɔnɔna ye ko bɛnkan min n'o tɛmɛna o ni bamanjilakaw ni ɲɔgɔn cɛ farabugu kɔnɔna na ko yalima k'a ko cɛni bɛɛ lajɛlen fɔla maanifinw ye wa ɲininkali b'a la ka kɛ ko bawo Malik min ye colonel Wage a kɔni a ye wulikajɔ kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ SNT maaw ɲɛkɔrɔla la nin donni kama a y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ farabugu ma n'u kɔni ko k'u ka sariya ko a bɛ tigɛ ni alisilamɛ sariya ye n'o ye sariya ye ko o ka tigɛ ni o ye ko gasi tɛ a la ko wa ko ni min fana ko i t'a bɛ tigɛ ni an ka kiribulon ka taabolo ye n'o ye nanzaraw ka kiritigɛ ye k'o fana ka tigɛ o bolo kan k'o bɛn bɛ o tigiw ma ko maanifin bɛɛ lajɛlen kɔni ko fiɲɛbɔda den bɛɛ lajɛlen ma i bɛ fɛ i ka sariya ka kɛ cogo min na a ka tigɛ cogo min na ko a ka taa o bolo fɛ bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ fasirikɛ b'a ka fɔ la n'o ye docteur Birama Fɔnba ye ale ye an ka sanayɛlɛ kalanso in lakɔli maître dɔ ye a y'a jira k'a fɔ nin hakilina min bɔlen filɛ ka bɛn min ye Wage fɛ ye ko a bɛna kɛ sabu ye ni ka jamana ni k'a denw ni k'u taabolo ni k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ ko bawo min y'anw ka jamana ka keleya ye maanifinw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye jamana diinɛ ko ye diinɛ bɛ maa dɔ bɛ anw fɛ yan min ye chrétien diinɛ ye ka taa fara alisilamɛ diinɛ kan hali minnu bɛ yen n'olu
dɔɔni bɛ yen n'olu tɛ a fan fila si la nin bɛɛ lajɛlen maa bɛ jamana in kɔnɔna na wa nin bɛɛ lajɛlen ka hakɛ lakana bɛ anw ka jamana sariya sunba fɛ n'o ye constitution du 25 février 1992 ye ko nka ko min ye wage ka nin taabolo ye a n'a ka nin wulikajɔ a n'a ka nin kɔrɔfɔ bɔ ka sansalama k'a bɛ kɛ sababu ye ko maa caman kɔni bɛ bi ni ka miiri ko bawo min ye anw ka jamana ye n'a tora nin bolo kan a bɛ kɛ sababu ye ni ka taa dingɛ kɔnɔna na dingɛ min ni a bɔli k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko yalima ko min ye lajɛrɛ laban min n'o bɔra ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o de ye dialogue national inclusive ye min ye laɲiniw ye n'o ye recommandation ye o minnu ta la kɛnɛ in kɔnɔna na ko yalima k'a t'a fɛ ka o taabolo dɔw de dɛn ka don jamana in ka lataamali la dɔɔni wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔna na docteur Birima Fɔnba an ka sanayɛlɛ kalanso in o lakɔli maître dɔ don a ka hakilina ye kuma ka ɲi an bɛ reporter maaw fo k'u waleɲuman dɔn u ka fɔ Bubakari Tarawele kunnafoni min kun dira ma min bɔra ɲɛmayaso la nin y'o minɛ siyani ne ye waleɲuman dɔn fɔli barika da m'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ lamɛnnikɛlaw fara radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila na maa minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foroba foli la ko bɛɛ lajɛlen ni ce kanubagaya la wali o kuma yan'an bɛ wele nin ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o ta ni ka lamɛnbaaw sɛgɛrɛ Grand Jawusa n'o ye Musafu Jawara ye min ye Jawusa a ka télé ba in kɔnɔ ale ni Muntugula a bɛ foro la nin waati la o kuma a ka chef d'atelier ne ko jabako in kɛla cogo di de kana kɔrɔtɔ i kana kɔrɔtɔ ayiwa remarque ɲɛ